Voilà. Koko Barani, allez le barake Europe là. Koko Barani. Koko Barani. C'est-à-dire avec des boubani qui étaient l'emboubali. Allez avec des boubani. Voilà, mais allez à Tchemalini. Nim bedin ke obeketi yo lembukumani benyama. Voilà, lembukumani benyama allez ta dembeketi. Abuya babe allez bedin ka dembuya. Bon yirini allez bruni ni dente tarama. Il va du dara ka tiko. Avec na dula dara ka sigida amona. Il va sou na soula. Avec denumna ka ko na bana ko la jin beke wo la katati. Il va den ta tegema ka la tarama katati ni musoli. Voilà, tarama katati c'est jin wo yoro dana ka shiko. Nakaba kulan jitoy. Voilà, nakaba kulan jitoy. Jibe bonate ngenya. Voilà, non, avec jikula nyaman jibe wo yolo. Naka ko duma. Voilà, avec question kono. Ka denko na be denko lati jibe ka e ala ko tila jigitena ni ka denko ya be ka jigilale ndake ate ko mana kono non ate ko kono iba kule duguma ti ka dena loti ka ko ala ali denka ke kwa mata atisa ta mana ibe sika ala lo lire li kala kule kwa ala lo li ka ko naka ko iba anna buruma kala tarama kata kala tarama ka shibo katama ka ni chele siansa ba ni musole sianan donc na e kula la lumbe iba e deni jishube bo. Alors, n'a du chou bon à